Et voilà, ni y'an donné san ba fila ani mugan ni duuru ale kɔnɔna la 0 heure sera sisan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo foli belebeleba an b'a ta ni ka di an ka fidèle abonnés ma sɛgɛnbali ɲinabalo kabi kunu abonné minnu b'an nɔfɛ fo bi an bɛ aw fo dante foli min na aw minnu fɛnɛ abonné kuraw ye o foli kelen bɛ ta ne ka di aw fɛnɛ ma an ka abonné fanba o ye tungarankew ye an ka tungarankew ala ka tunga diyaw la yarabi aw ɲuman bɔra mali kɔnɔ yan cogo min na ka taa tunga fɛ ka taa fɛn ɲini na ala ka fɛn nɔgɔya aw ye ala k'aw kisi tunga faama jugu olu tɔɔrɔ ma ala ka segin n'aw ɲuman ye ka na an yɛrɛ sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la 2024 ale n'a kɔlɔlɔw bɛɛ lajɛlen ka taa a n'a tɔɔrɔw bɛɛ ka taa a n'a masibaw bɛɛ ka taa 2025 min nalen filɛ nin ye ala ka kɛ hɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen ma jamana in ala ka basigi la n'a kɔnɔna la halisa jamana in ala ka basigi la n'a kɔnɔna la jamana in ala ka jamana kɔnɔdenw bɛn kelen ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamana marabagaw jamana in ala k'a ta fanga di aw ma an bɛɛ lajɛlen ka se ka kan kelen fɔ jamana in ale ka se ka taa ɲɛ cogoya min na aw maa minnu fana bɛ yen nɔ nin wagati in na ko den tɛ aw bolo ala 2025 na den bɛ ala de bolo ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye maa minnu fana bɛ yen nɔ k'olu ma cɛ sɔrɔ maa minnu fana bɛ yen nɔ ko muso tɛ olu bolo ni ala sɔnna ma 2025 na ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya tɔɔrɔ ni masiba ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɔni ka taga ni a ye an ka banbagatɔw ala ka badabada dali nɔgɔya aw ye anw minnu fana bɛ yan nɔ ala k'a ɲa ni k'an ta dɔnni ka o makɔnɔ mali kunnafoni cakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la aw bɛɛ lajɛlen bonne heureuse année 2025